Burkina Faso ngo dakamana damatɛmɛ wale min kɛra tɛnɛlon kaya ani jibo sira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la gaskinde dugudennin na n'a sɔrɔla finitigiw tun bɛ dumuni kɛ mobili ɲɔgɔnna 100 bilasirara ka se ni olu ye jibo jatigɛ walikɛlaw ye olu kɔrɔn tigɛ ka taa tugu ni mobili ninnu bɛɛ ra. Gouvernement tun ye laseli min bɔ ka mɔgɔw ladɔnniya ko kasara kɛra nin sira nin kan a tun b'a fɔ cɛni baraka tun sera yɔrɔ min na a tugu a bonyana nka a ma mɔgɔ banbagatɔw dafɔ ani mɔgɔ jogolenw fɛnɛ dafɔ. Nka kunu taratalon wula fɛ gouvernement ka dalaminɛ Lionel Biligo ale ye laseli dɔ bɔ min kɔnɔ a y'a yira ko tile kelen tɛmɛni olu ye banbagatɔ minnu jati o ye sorodasi 11 ye ko mɔgɔ 28 jogira minnu cɛma finitigi 20 yɛrɛkɔrɔsi dugulen 1 ani maa gwansan 7. Nka ko min ye sɔsɔliw caya ani ka fasodenw kamana gwan o ye ko maa gwansan foyi ma bɔnɛ ani na kama sɔrɔ bɔlɔlɔsira kan su camanw yɛrɛla minnu ye maa gwansanw ye. O de kosɔn fasoden caman ka hakilina taara olu ko gouvernement tɛ tiɲɛ fɔra nin walejugu nin tɛmɛnin kɔ. A siɲɛko fɔlɔ tɛ nin fɛnɛ ye ni ŋunuŋunu ani sɔsɔli bɛ kɛra ka taa gouvernement ka jate kan ni kasara kɛra yɔrɔ min na maaw bɔnɛna o nin na ani dɔw jogira. Hakilina jigira fagarijugu min tun kɛra Solan dugudennin na sɛgɛsɛgɛliw tun y'a yira na ko maa minnu bɔnɛna o nin na olu tun bɛ se maa ɲɔgɔnna 100 ma nka gouvernement tun y'a fɔ ko maa ɲɔgɔnna 60 de bɔnɛna o nin na. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.